Wicked Mix. Wicked Mix. Wicked Mix. Salut la famille, c'est toujours Maki Foli Bébé Femme Fesili no ka anajeni wakati na Mali kono ani Mali kokan. Amola dona ka foko ame beka o freestyle émission kene de kan. Beka o freestyle émission oti dora ye artiste mun be no nube dibila amu bo dibila ko bla yelena alni be yelena amala jami do fara ika yelen kan. Quand même ni talent on nibila ibena yano amena amaira nyona. Donc là artiste mun me ambolo bi olute moko doni Mali ko ina peut-être folité réseau sans faire sinon ibudon. Vraiment olute moko doni et moment droiti fait aller tokoti moko doni tout na to MG sacré. Ouais, ça va. J'espère que les IB. Ouais, ça va tranquille. Tranquille. Ouais. Au Cléno. Qui est senti bire. Ah ouais. Ouais, Juma na kodo quoi. Juma girintoro. Cléno do. Bon, moi même côté gauche là, les fanatiques moko doni, les artistes de Zipa. Zipa. Ouais. C'est bon. Voilà ça. Zipa. Oh. Bon, Cléno do là. Antita Roja, Amina do émission 100. Moko chama be no bi MG sacré to me réseau kan. Ani Zipa to mais Zipa rera to jumé ani MG to rera anu chamu anu be sikita jumena moko chama be no to donc quoi. Donc am sega émission damne no MG. Ouais. Et sega foli kan jumé di en la jere ba bela jere ma ani to ko rera ni jamu. Bon, tout d'abord, ami malien befo. Ouais. Amam fana mbaw fo. Donc aman la jere ba befo. Ouais. Donc avoir artiste mando. Ouais. Bi sacré. Mais to rera ni jamu. Bon, moi à l'état civil c'est Sambou Jawara. Sambou Jawara. Et Maraga. Ouais, je suis Soninké. La Suni Kalemi. Ouais, un Bachidou. Donc là, mais actuellement, il y a ce qu'il a du mener là. Bon, mais il y a Daouda Bougou Kadi, mais Daouda Bougou. Il y a Daouda Bougou. Ouais, toujours. D'accord. Daouda City, ouais, mais Daouda Bougou, Dala City. Dala City, ouais, c'est un peu ça. Donc là, Zipa, ouais. Amené là, Zipa, il faut les gars du mener bibolo, là, si on l'a dit, par bella jéréma, il faut revenir jamu. Il y a faut MG sacré à photo comme na tête moka. Ouais. Ma faut mais ame malien bella jelen fo. Ouais. Man dem ba bella jelen fo. Antenya kanu mako fena ko. Imam. Le toro era Soya Fuseni Berté. Soya Fuseni Berté. Donc il flâne. Non. Donc mais il toro de la mom na peut-être aller flâner. Non. Il faut toro de dans fa. Ah là je vois. Ouais. Soya Fuseni Berté. Ouais. Actuellement qu'est-ce qu'il a du mener là? Bon ne benyamana. Benyamana de. Au clean donc chekelin toro fla. Mo fi do te ça. Ouais. Au techi. Et vraiment Amé Juna MG sacré y donc il a d'amener et sans du mais ani MG sacré na chugudi quoi. Bon mala surunya la dron ni donc il a d'amener amena doni tu vois donc fin 2015 enfant à do saisi qu'on a là. Bon sacré moni comme il reclube to na chuma c'est un nom de la rue. Ma toko ndarana carré konori donc continuer dans la drone c'est tout ouais. Mais MG c'était le nom de ma team en fait, c'est le nom de ma team. Ouais. Et team toko dans l'endroit. Continuer nous quoi. Voilà. D'accord. Mais il donna donc là qu'on tu dis fin minute pousser la là. Bon, faut y être canon quoi. Non. Ouais, exactement. Il y a canon et drone, il y a émissé à quai, donc je me suis lancé dedans. Mais est-ce qu'il est activé donc on là comment il donc on drone. Donc tu connais. Ouais bon, il y aura mon film mana que tu dis on ko be damine la mo be soro ikere fe mu mi pousser à droite et tout. Donc il va y avoir initiative te va faut bon est-ce qu'il était cas mais mo be soro tel que koroge kunda terike kunda mu ma il là faut vraiment car ça tala mila faut essayer de continuer comme ça voilà voilà doron le mais comme on a bara doron le bana MG sacré non là mais MG sacré et intini tout tantôt parce que maintenant comment regarder MG m'a donné aller n'ici pas niveau de forme bega forme ga foko bon et artiste min don il est ma non ko sowe quoi et Zipa mais donc musique qu'on a la psycha donne fin là ouais bon né donc il a canon depuis 2017 ouais nya kanu aba wen sababu yalam aba mula voilà ba big respect
bon a waati ne tun bɛ dɔnkiliw sɛbɛn yɛrɛ ye kabini n tɛ studio yɛrɛ yɔrɔ dɔn i m'a faamuya n bɛ taa sigi yɔrɔw la n bɛ dɔnkiliw ni fɛnw sɛbɛn mɔgɔ wɛrɛ bɛ n ye tuma dɔw la n kelen sigilen fo b'a fɔ ko fa bɛ nin na i m'a faamuya mais teri dɔw bɛ yen nɔ n nana ye olu bɛ dɔnkilida la n gɛrɛla olu la dɔɔni dɔɔni quoi m'a fɔ maa min yɛrɛ tun bɛ taa n'olu ye studio la a nana ye courage bɛ na a donna ni yɛrɛ fɛnɛ studio la o cogo la ouais je vois n'o yɔrɔ faamu Zipa fana ta faamuya la mɔgɔ si doncogo tɛ kelen ye mais i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ objectif kelen de quoi donc la kanu de bɛ pousser ka don a kɔnɔna la o yɔrɔ faamuna kosɛbɛ bon an b'a essayer bon MJ ni Zipa bɛ yɔrɔ min na est ce que an tɛ réchauffement dɔɔni dɔrɔn kɛ ouais donc o kelen de don donc là an b'a essayer ka na ni an bɛ don min kɔnɔ sisan de an bɛ fɛ ka wa talent peut-être ne bɛ yan nɔ ne b'a ka talent dɔn mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ k'an lajɛ olu kɔni bɛ ka o ye kuma bila sisan aw bɛ se mun de la sisan est ce que olu b'o dɔn donc an b'a essayer ka a da tigɛ dɔɔni dɔrɔn quoi an ka daminɛ MJ la ou bien Zipa bon an ka daminɛ kɔrɔ la ok kɔrɔ la non o kelen de don donc là an b'a daminɛ Zipa la ok Régie a d'a ma an ka Zipa nɛnɛ dɔɔni dɔrɔn mais a bɛ se ka voilà donc juste ni MJ bɛ se ka fɛn ni fili fila kɔrɔ et tout voix ni fɛnw voilà c'est un peu ça Visco Jajara biya dibi la fenne nyate da kono ko kanima dugu basike Debe nga dugu basigila ni kumebika ifa bene ni babene ni nyate da o bena ta ibe dugu jantama Debe nga dugu jantama la Debe nga usatera nina abe foki te dunda la denye Uwa foki edanga denye kasoro anfo esenge mingamba unofe ala doro ne bochendo Masadoro ne bochendo Fama doro ne bochendo Ananta boche Mama doro ne bochendo Fama doro ne bochendo Masadoro ne bochendo Oh Adugu bakono Feche nyuma nimbe te tata Menikele nyinga tata Nibe fe kajara biduma Ibi nye chiki klo chiki Akili la voyagere Magola somine we shubade Jara vida binta edide Agume sege kurashide ye jantaine Aguma nante sirenjabe pampane Wallahi inte na bantaina Mama ere koko me santaina Okaride Wallahi inte na bantaina Mama ere koko me santaina Okaride Ocheme God polo Jajara biya dibi la fenne nyate da kono ko kanima dugu basike Ebe nga dugu basila ni kumebika ifa bene ni babene ni nyate da o bena ta ibe dugu jantama Ebe nga dugu jantama la Ebe nga usatera nina abe foki te dunda la denye Uwa foki edanga denye kasoro anfo esenge mingamba unofe ala doro ne bochendo Masadoro ne bochendo Fama doro ne bochendo Ananta boche Masadoro ne bochendo Fama doro ne bochendo Oh Boche me God polo Jugu besegene bebe kano la mes Ankole kele Adugu kole kele Ne jarabi kele na figi makene sereye Sere jugu sere ne mo kenyere sere Antunya bebe kera sere nga nyuma ni c'est BKO freestyle bo sere ya ne fari fankele Ika jara bien golo sama ka se yoro la soni lora tu meke mama fara ate fara nganjara kalare bebe nganjara kalare Jajara bien di bila fene yate la kono ko kanima du wasike Godoro Avec Zipa ni MJ sacré MJ trop non c'est fort Zipa bon mi crèvesan freestyle me ka kono kana mais me garan ko fecha ta don vraiment bon lovo clé ne non ni na me goro me be ban quoi MJ o clé no be non c'est MJ be feka bitire fa ça Kojo ite MJ dama
Visco. Adi mane te galela mi be nyongo na chama temena ni be mogo fe wari dama ola ne fana be wari no lela muso nyuma gadi ye wari bo utimi ya gadi ye wari bo ni be fega ne mari ye wari bo oduma de soro ni ma wari bo bebe atikete no ate shooter ki be nega wari du katate ateke comme ça ni nigam famu ya bebe Bama ko gadi de aunga dugu bagadi baby du momi ko ini fama gadi iwari bi ko ini koko gadi dobe yala ni kalite dobe yala ni shifoniye debe fega ge apuchu ye bama ko abiki kono ko skini de bama ko sumuma sumuruba o gadi do ye de Ubara, Muguba, Ogadino ye, Chogorobo, Sugar Daddy, Ogadino ye, Nafulo Mugu, Apartima, Ogadino ye, Adi yang Adi manete kelela, Baby Yogona Chamatemena, Nibe Mogo fe wari dama, Ulane fana be wari do nyera, Muso Yumanka die, Waribo, Utimi ya gadie, Waribo, Nibe fega ne marie, Waribo. Oduma de soro ni ma waribo bebe atekete no ate shooter ibe nega wari du katate ateke comme ça ni nigam famia bebe be deniyo kanale wagashi deniyo kanane tankolma deniyo jarabiga di meganane bana deniyo bebe Taniye Tianga foi pogoti togo mai bebe sabali Timini ngala jate doni mana nini megi kumne mi dedi kidame Deni mere wakashi ga soro ne ma foi ke Baby be fega ne bontola Na dungera balto tene mago sotola Deniyo Kana ne wakashi deniyo Kana ne tankolma deniyo jarabiga di mekana ne banya deniyo musonyu wagadi ye waribo kutimi ya gadi ye waribo nibe fega ne mari ye waribo koduma de soro ni ma waribo bebe atekete no ate shooter nega wari du katate ateke comme ça ni nigam famia be no si c'est Beka au freestyle. Deniyo kana ne wagashi deniyo kana ne tankolma deniyo jarabiga di megana ne bana deniyo No, MG Kantan. Je sais pas, tu n'as pas de problème. Non, quel est le donc, je pas en cœur chauffé. MG a voulu en jouer enseignement. Donc, quel est le vraiment. Et talent que maintenant faut tourner. Donc, ben la qualité de l'eau. Ani mon ben mon clé ni ben la talent de l'eau vraiment. Vraiment, on a mon mais en jouant les bas de l'eau. Au quel est le donc là, et am taka juna ni mu réchauffement donné quoi. Donc, je pas washi la donne ouais. Ouais. Moi washi donné. Non, t'es pas là. Donc, quel est le on me fait une question 1500 et moi au dame ne zipa là zipa bibi na Mali donc d'accord moi t'es un rappeur un chanteur un driller un trappeur un artiste moi t'es donc arrête pour nga bonyo on a il m'a famille donc me fait dame ne bibi na mi yorom na 600
e yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ minnu bɛ jarabi dɔnkili da e bɛ se k'u bila kulu jumɛn de kɔnɔna la bon MJ b'a ka hakilina fara o kan quoi bon fɛn dɔ de don i m'a faamuya t'a dɔn n bɛna a fɔ cogo min na voilà parce que bɛɛ y'i yɛrɛ bolo i ka wura de i m'a faamuya ne ye jarabi dɔnkilidalaw ɲininka olu b'a fɔ olu de bɛ se ne ye dirilikɛlaw ɲininka olu b'a fɔ olu de bɛ se ne ye tarapukɛlaw ɲininkara olu b'a fɔ olu de bɛ se i m'a faamuya bon ko in yɛrɛ n'i ko k'i b'a expliquer yɛrɛ i bɛ kuma caman fɔ o yɛrɛ tɛna kɛ tiɲɛ bilen parce que i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ tarapu kɛ olu ni dirilikɛlaw bɛ kilasi la k'a sɔrɔ u tɛ mondi kelen yɛrɛ kɔnɔna na i m'a faamuya bon an y'a yɛrɛ waati dɔ kɛra yan nɔ jarabi dɔnkilidalaw yɛrɛ fɛnɛ olu ni rappeur dɔw tun bɛ kilasi la i m'a faamuya bon ko in filɛ nin ye n'i ko k'i b'a tiɲɛ fɔ dɔrɔn i bɛ kuma dɔ de fɔ ten dɔ dɔrɔn quoi i m'a faamuya bon ne kɔni bɛ min dɔn a la dɔrɔn mɔni dɔ de don dɔrɔn bɛɛ y'i yɛrɛ ka wura ye quoi ouais mais bon i ka o kuma ye tiɲɛ mais ne bɛna yɔrɔ dɔ souligner quoi i b'a dɔn déjà i ka question kɔnɔna la i ko ko chant je pense i y'o ko chanteur ko dirilikɛlaw ni jarabi dɔnkilidalaw ko jɔn de ye chanteur ye i n'a fɔ sisan mɔgɔ minnu bɛ jarabi dɔnkili da olu ka kulu yɛrɛ bɛ wele tɔgɔ jumɛn de la quoi bon ce sont des artistes quand tu fais des n'i bɛ l'offre kɛ i ye chanteur de en fait artiste chanteur parce que quand on parle ni kumara chant kan i bɛ kuma musique professionnelle de kan bon an bɛ don min na i ko bi i bɛ artiste professionnel fɛn fɛn ta c'est pas que i bɛ ka style dɔ dénigrer ou bien fɛn wɛrɛ mais ce sont des lovers en fait ce sont des chanteurs i m'a faamu parce que n'i bɛ chant kulu de kɔnɔ i bɛ se ka musique professionnelle kɛ en fait même tu peux animer l'orchestre complet avec du chant mais un chanteur en bambara un chanteur oui un chanteur i n'a fɔ a ka gɛlɛn dɔɔni mais dɔnkilidala de don dɔrɔn en un mot n dɔrɔn de bɛ ka kuma faamu parce que un rappeur et un chanteur ce sont pas les mêmes choses kelen kɔnɔ quoi n dɔrɔn de bɛ ka faamu quand tu prends les légendes aujourd'hui ni légendes planétaires ou ta ka lajɛ dans les échelles internationales telles que maintenant ni ye duguma dɔn an bɛ Fally Ipupa ninnu ta ka jigin an bɛ na même Salif Keita ninnu Sangare ninnu ce sont des chanteurs olu ye chanteurs de ye n dɔrɔn de bɛ ka faamu voilà donc chanteur ni rappeur ni driller tɛ kadiri kelen kɔnɔ d'accord mais aw bɛ ka genre mun kɛ tantôt bibi na bon n bɛ se ka tɔgɔ dɔ fɔ bon mɔgɔ minnu bɛ ka parce que i b'a dɔn mun na an y'a question posé yan parce que i t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ naturellement olu yɛrɛ ala y'olu da dɔnkilida ka d'u ye mais i t'a sɔrɔ voix ka di trop bon hali ni olu bɛ se ka rapu kanw de fɔ dɔnkili kɔnɔna la mais i bɛ t'a sɔrɔ u b'a kɛ voix ka di quoi o ye naturellement mais i bɛ t'a sɔrɔ bibi na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu bɛ ka orienter ka taga mɔgɔ dɔw bɛ ka taa yɛrɛ u bɛ ka taa jarabi sɔnw ni love da et tout u yɛrɛ t'a sensi dɔn parce que mun na u bɛ fɛ ka bɔ de dɔrɔn ka ye a caman na quoi donc o de bɛ ka mais mɔgɔ caman yɛrɛ t'a dɔn n yɛrɛ parce que un jour je me rappelle dɔ tun bɛ yen an tun bɛ conférence kɛ yɔrɔ dɔ la dɔ ye un rappeur a y'a ɲininka bon karisa bon rappeur o ye rappeur ye mais mɔgɔ minnu bɛ mandeng ni fɛnw kɛ olu k'olu bɛ wele cogo jumɛn a ko ko bon ko ale tɛ se ka fɛn fɔ la mais quand même lui ale ye artiste rappeur ale y'o ye mais ne ko bon olu bɛ wele cogo di sisan mɔgɔ bɛ question posé quoi a ko c'est comme si a y'a tigi ɲininka bon mɔgɔ minnu b'o genre kɛ olu bɛ wele cogo di sisan a ko bon ko la kuma dun a ma se ka kuma i m'a faamuya donc o b'a yira k'a fɔ bon a caman na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ ka succès de magɛn quoi mais n yɛrɛ ye mun ye n bɛ ka genre min kɛ a genre ye mun ye a bɛ tan mɔgɔ caman bɛ yen an ka temps permettre k'olu ɲɛɲini quoi et pourtant n'i bɛ ka min kɛ i kan ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn 100%. Bon c'est pas parce que ko nin style de ka ɲi ni ne ma ɲi parce que diɲɛ kɔnɔ an ye rappeurs ye an ye rapkɛlaw ye u ye diɲɛ ko sugu bɛɛ kɛ u b'an bilen u fɛ ka fɛn sugu bɛɛ kɛ mais la question est que ni mɔgɔ y'i ta fan dɔn su tɛ ko i la quoi dɔrɔn de bɛ yan faamu parce que i b'a ye ne b'o bila minɛn min kɔnɔ i b'a ye par exemple sisan nɔ artistes dɔw bɛ yen eux-mêmes ils n'ont pas le choix choix t'olu la quoi dɔw b'a ye k'a fɔ bon ne ye san 4 san 5 san 6 kɛ ne bɛ ka style dɔ kɛ mais a tɛ ka marcher moi je vois que dɔrɔn Zipa nana Zipa bɛ ka jarabi dɔnkili la pala i ti kɛ a bɛ ka bɔ ne b'a fɔ bon ni jɔ ne ka n ta in to yen ka nin t'a kɛ peut-être ne bɛ se ka bɔ mais ni bɛ ka kɛ cogo min na est-ce que ne bɛ se ka kɛ ten c'est ça la question en fait voilà c'est pas parce que ko ala anw yɛrɛ bɛ ka jarabi dɔnkili la k'an ye jarabi de choisi i b'a faamu ala ka dɔn do quoi bon a b'o minɛn kɔnɔna la a bɛ ɲɛɲini fana minɛn kɔnɔna la a bɛ kanu minɛn kɔnɔna la sinon au début an yɛrɛ tun bɛ rap de kɛ tu vois mais vu que
parce que mɔgɔ fin mana kɛ baara la cogo cogo i b'a ye i ka domaine kɔnɔna la dɔ b'i influencer bon an bɛ mɔgɔ minnu ye an b'an ka kɔrɔbalen minnu ye k'a daminɛ an ka génération na Sidiki Jabate ni ka yɛlɛ Salif Keita des trucs comme ça olu de b'an influencer a ka d'an ye k'olu ka sira de tagama bon an m'olu ka sira tagama cogo di olu bɛ ka musique professionnelle de kɛ n t'a dɔn i bɛ k'an faamu donc c'est la même chose en fait. Parce qu'il faut faire casser le niveau de la donc pour qu'il y ait un niveau c'est pas des rap en fait faut qu'il y ait un monotone les gars donc faut qu'on fait les chants en mandingue c'est pas parce que fait que le cadre qui veut mandingue mais c'est à toi de voir où tu as une capacité de la hacker c'est ça le problème en fait bro koembe oro dorone ko nera mi sigile flesan oui ne sigile flana sanno ne be se ka rapper ou ka son na ba ka gérer ouais à rythme académie ouais très bien mon famille ne be sigile ba la même moko fait mais ne rete rapper la même pas trop il m'a fait mais c'est qu'à la même moko fait parce que ne rete se ka ne al ni son jarane yere rapper ka son jarane yere ne mana fo moma da togo ne tisse quoi parce que ndé randi ne la quoi il ka jardin quoi voilà bon munu meni jardin yere ke ne bolu le la mega cha pour l'inspiration sur quoi voilà non je vois non woro be famia et parce que comment na tuka fana do quoi donc mais me fait ga ngal mi keme et mo damne MG là quoi mais c'est pas beaucoup d'autres ouais et mais awre bolo et le rap du Mali est-ce que absega Mali donc là la bo nationalement internationalement. C'est une question hein. Ouais, absolument. Mais révolution muna albi ateka sekake munela ateka ke c'est comme pour là rien n'est impossible en fait parce que mon note que déjà era ko ala body ndoroni be gam fasina e chez bon rap kan abo atami kan abo ta continent red là tel qui abina Afrique de l'Ouest to ingana Afrique du Sud, Afrique de l'Est, il Europe, États-Unis. Bon, artiste pour que interplanétaire, il faut qu'il y ait de convaincu en fait. Mais c'est comme si les Américains on en a 100. Quand on a mal là, quand on a mandé quand on y a impressionné quoi. Parce que les gens ont quelque chose à dire c'est pourquoi il y a un artiste qui un rappeur qui mandi malien rappeur tere qui mandi africain rappeur qui mandi africain rappeur qui a fait les États-Unis avec Wembley Fabrican Ketan même exemple dit les Nigérians les Tanzaniens ou nama piano les Sud-Africains, on va moderniser les Burna Boy, des trucs comme ça, ça qui nous va yoro chamanke vu ga rebe Chris Brown bebe ga do ma piano comme ça parce que nous ga fin de go impressionner en fait c'est pour cela il va musique manding puis rap kan doni dans les échelles internationales parce que culture d'oriba ambulo ne betan sigi sendo kan ça avec la kora bu impressionner de utsia kokura de lubolo donc lube na neta ni mini il a fait une guitare fort ne orchestre complète ne va chanter des trucs comme ça c'est au cas que là et Alicia Keys qui a fait là Paris elle a dit qu'elle veut juste faire avec faire un tournoi qui avait commencé à Rihanna proposition que donc atara parce que a fait elle-même elle a dit ça aller au Msangari donc là ordre la follow ça l'a impressionné en fait avec film que amena ma délika amena pour là bon ne bolo différence de rap ni chanter sinon ga faut rap quand rap ma ni c'est fin fou là même ma rappeur chama nga ko chama ke quoi mais mali rap ke mandi ka mo wore impressionné parce que ko kurata donc imana tara ko ta togo silning kelene do imana dirili ta togo silning kelene do minina na mandeng kon na mi poni asu be fe ali don so gon mega moderniser ga mandeng donc libe ga daga chouana aywa j'espère que vous faroga sagre photo na bere bon ima fama parce que ay feno de fo ina fo jari mandeng am ko ke ko fe u baga bolan no fe maintenant c'est ko ke katemanka effectivement ima fama mais am ga fo am dongli daga mo mo impressionné am wolu ga jar keleneke akla ite se ko ke akla ga fo ki betolu impressionné fait tout olu jon non olu era to exemple fitin doron di ma anga bo koro ko nga kiri wona anga on rega génération na do kadam Sidiki Jabate nga génération na jingana iba remarquer o génération na fama génération na demsen jolle bora kata concert go extérieur la tel que africain jamono wala européen jamono wala
tu vois non artiste demseni mun bora kata la plupart be chanteur i ba rapper kengenu to mala tel ki iba wan nu lu ko fe kajinya demseni nga doron mais ba demseni fi me be ga bora ta plein de salou ke yoro chamona be chanteur ou ouais d'accord tu vois non woro fumna mais t'es na ouf tout temps parce que woro ne mo be pièce ni non mais franchement parler comment et gars avini c'est pas avini c'est comme il faut faire rendre vraiment parce que woro le rap même rap wéré bon rap là en méga pays du meni imiter rap là au pays d'où ni c'est là yéni dandou quoi ouais est-ce que vous voyez mais vous voulez imiter est-ce que a gelé ka si au dandou na ke bena se ko fana farika voilà ina fombura ka mi photo na sa la ini parce que kuma mano ko so la re kuma mano ko so be mais o Europe se ka fi mandeng mais ne bolo ali rapu fana mais on sait que rapu fana moderniser quand on a mandeng fana mélanger à la tel qu'il y a un BGB comme exactement est-ce que vous voyez mais BG te rapu kadiri kono tine BG c'est un chanteur un chanteur voilà on a confondu MG il veut chanteur il veut différencier mais c'est un chanteur ouais mais attends mais les mots chanteur en même temps nego sans moi les moments du calibre mot font mais BG a carrière solo ni sanche il fait que là avec la musique professionnelle avec la chant mais on voit qu'il va BG avec dosso avec gonini fin de l'état mandeng BG instrument mandeng va moderniser la manière de la c'est un chanteur avec orchestre complet et tout mais attends mais un chanteur d'accord mais na ni roni finalisé mais un chanteur et un rappeur c'est pas les mêmes t'es client quoi ou t'es client quoi quelqu'un qui rappe et quelqu'un qui chante ce n'est pas les mêmes abana maintenant mon client toi pour ça vous blaguer un exemple Derkeba Kébé c'est un chanteur bon imaginez bon Kébé bon attends Kébé c'est un chanteur Adam na watim na me rapu mais wati do gara élément non elle veut gagner donc ça même pas et vraiment kaube ni psika mi fodron afara oni aknen kan et cadeau be non c'est un peu mélangé quoi il m'a famille madoula na ski ka atiti me gagner il m'a famille parce que mon observe que 500 avec chaque trap bitika ouais mon observe que 500 bon mini ya kuma son dit la doro yoron no la quoi oui artiste polyvalent mi ore mo tromper quoi mais nya ta kala je il va darkeb mi foni darkeb ka carrière ta kala darkeb ka son 100% ta sera vera pour kemina ça dépasse pas 20% 30%. Mais je pense que c'est du rap conscient. Est-ce que rap conscient rap conscient. Je pense allez 600 qui est communauté de qui est aussi il fait du rap conscient B. C'est pas oui thème ni genre musical tekele na ma comment genre musical voilà genre oui il chante à moi comment au niveau mais à thème avec conscient de avec non ou t'es confondu en fait Jari donc 600 il y a femme Jari Chani mais un exemple d'ima doron bon comment même on regarde sujet là non sinon Québec ité ou taralé doron Québec carnet sanche Québec ité bé son bé taralé son des chansons bé Chani Québec tara pour son fou té ga ité dama a carrière débuté ligne sanche fona gara j'ai pas le choix fen olu kala damne Mamadou Bineta Mariama nous Chani non MG n'est pas mais na mosro te kuma me kare fara réclamer na donc là et ça si mais na ame na playback là ouais donc là et si pas son RR MG ka son RR peut-être mo chama y réseau quand ou c'est ga ayi ou ka jouer scène quand quoi il m'a famille mais il va résoudre quand est-ce qu'il a consommé RR m'a consommé donc il y a scène quand avec donc mais est-ce que va RR non même pas donc amena déjà un semi-live que donc amena ni playback et donné donc là MG n'y pas va essayer qu'à tension dans nous quoi mais avec la meilleure faut chauffer les billes quoi donc directement amena ni MG ga singolé et tout donc là MG sacré Love man. C'est que les mecs du green. M5. C'est ça non? Record.
Chacun a son passé, il canane mine homa. Corolendo bebela, il canane mine homa. Chacun a son passé, il canane mine homa. Jogo colonido bebela, il canane mine homa. Meila magamani, apuchu fale jamanjani. Mila sukono wali mami, kasikane wajuni barodumani. Kana toka dimine koro ila dimi mandinye. Fika toka yele de feila kasimani. Ninye kwa kila memba beiba bebe afunde. Moka manine ikana nemine uma. Nakera momiliko e mono nini ngodima. Itarawa mambebe tamapa. Nakera sanuko e mono nini ngodima. Itarawa mambebe niale mokamani niale. Chacun a son passé, il canane mine homa. Corolendo bebela, il canane mine homa. Chacun a son passé, il canane mine homa. Jogo colonido bebela, il canane mine homa. Meila magamani, apuchu fale jamanjani. Mila sukono wali mami, kasikane wajuni barodumani. Kana kamalen korola jarabi yerela kibe tagadi. Imani tagadi, makana ne biladi. Hakili ye mogoyai, nesirana jarabi banani. Banamani de, mon bébé, niale, mokamani, niale. Sakere la bébé, ite kumane fete, deyela ne fete, niale. MG sacré. Ouf ça. BK au freestyle. Dis pas. Me fie check moi non. Non là ça donne. Il m'a moi la mégania parce que donc l'ité instrumental ni mélodie droit quoi. Avec comment faut à la mégania. C'est ça qui est très très important. Vraiment comment on va bien trop. MG check déjà. Sacré. Dis pas. Au Clédéa. Non, dis pas là. Dis pas amena la chanson, dis pas. Dis pas un taron kerbe femme fait chanson, mais à replacer à nous là, n'est-ce pas? Au Clédéa donc. Visco. Lil Ben on the strike. Allah ma fille ibado me sigo ila. Ijarabi te fly wala inedu ekele dima. Ningo kuata fo banangu ye samara minti go bena bebe sema. Me fa ile furu nene shui na shana pongi tete. Baby nagi tete. Iti kono gonu fonye kumaga nu fonye ki kono gonu beke. Ni santima tunte jarabi la wala ichene tunte jarabi. Aene ker body guna Kongale body bila Kongana do filira Ikele pesi no mo werete Ekele pesi no mo werete E jarabi le flea ko junina Ite soro kunu yaro nina Awa dibi nina Ayiri juni gofe Alo budu matire nyogofe Kawa chichinu de nyogofe Fuma magatuga eni ne nyogofe touché, je suis na fanga touché. Allah ma fille ibado me sigo ila. Ijarabi te fly wala inedu ekele dima. Ningo kuata fo banangu ne samara minti go bena bebe sema. Me fa ile furu nene, je suis na shana pongi tete. Baby nangi tete.
iti kono go nu fonye kumaga nu fonye ki kono go nu beke anana tumala nega baby nanana tumala atongamba kumala nega baby kungamba kumala I love you so sansi so libera la guerra so sandis baby what te babolo galote wala ite te babolo Isanta ne majara bisanta e folore Isanta ne majanya basanta e folore Ali due mobili di janyeva mani ma susu madama ai tarampelale ne kanyere ma bebe Allah ma fie ibada mesigo ila Ijara vite fly wala ne due kele di ma Ningo kuata fo banangu ne samara mintigo bena bebe sema Me fa ile furu nene Shui na shana fongi tete Baby nangi tete Iti kono go nu fonye kumaga nu fonye Ki kono go nu beke Lil Ben on the strike. MG sacré. Non, tiens. Au clé de vraiment. N'hésite pas. Donc là, si on lit, tu es bon, les confesseurs nous fait quoi? Donc là, vraiment, nous avons saison de playback là. Donc, mais, nous me fait pièce de qu'on fait. MG, mais tout quand, moi, j'ai donné freestyle, mais c'est qu'à 40 secondes freestyle là. Bon, moi, il a challenge mais ko malin touché. Bon, ni Boraga son mindasan chacun a son passé. Les challenges fana boule la Tony. Il n'a pas son vrai chama mais iti follow rekeranga donte wule donali. On tips ka pla doni kia. Femberi geleara man kono fonyo ni blalana kere kone de balila. Nera vira, femberi geleara man kono fonyo ni blalana kere kone de balila. Nera vira. Kanumbora la mioro ala de afo ko jamfa mani yankana jamfake aduna yako bela ngashinyana barabe bana deception ingu memana sima kabaika ko be bana walide ni te bere bonga be ko minke bere te kilina kasi beninte lovula nga obebeke ngajara vile no enime Yara vile no. Non, j'aime bien Gaïda. Non, c'est pas. Non, vraiment, il y a un cartouche. Non, comment t'es que. Bon, là, MG. Amena Zipa la donne. Zipa. Ouais. Et la cliba, là, il y a son challenge, mais il y a trop. Bon, il y a son challenge, il y a mbora wole da san. Bula wole da. Mais au fait, challenge mbula la masse on la folo. Mobla fula, mais tu donnes fola. Afora nenyana kiwekele yanela kanunga barade domo jugu kote anela janatige komba flenisa makanasa isago kenela nyenyere bedima à chacun son combat, Jamala kele manogo kelene ne la combat yo Kundala korole dola kura iniga ulujugu fakadota niki na ya utanu blanta ena kombae akele jukuba no kebebe no fe bana jukuba no dabubu no fe mimi safo itena taenga kombae iko tonto siri ki jabate a la vie à la muerte. Oups, non, zipa. Non, même pas au clinique, vraiment. Là, je pense qu'il y a une date où il faut en émission. Et MG, Tembele d'amener la main en Zipa. Zipa. Et mais public mais encore quoi. Madola où est-ce qu'il faut qu'on boit ou blague à ta sram fait tasse à titi. Le vous manou. Et ma femme. Bon, ou guidé quand le vous chara là, le vous chara ni avec temps mais tasse à
aw yɛrɛ ka lɔbu kɛcogo ni aw ka public ta tɛ kelen ye. An ka lɔbu kɛcogo n'an ka public ta kɛcogo bon. Zipa madame tɔgɔ. Madame tɛ n bolo fɔlɔ. Cɛ MJ a bɛ faamu. Zipa ɲini ka fɔ. La bon kuma bɛ nin yɔrɔ de la. Voilà bon non i b'a dɔn minnu. ne an bɛ min fɔ an ka public ye dɛ. An bɛ min fɔ an ka public ye. O kelen de bɛ d'an yɛrɛ kan min bɛ da public o kelen de bɛ d'an yɛrɛ kan. O de bɛ da o kan. N'i y'a ye an m'a fɔ u b'a ta k'a k'u diyaɲɛko ye. An m'a fɔ public ye olu b'a ta k'a k'u diyaɲɛko ye. c'est que min m'an kan o kelen de b'olu yɛrɛ kan. An bɛ k'an yɛrɛ jogo de fɔ dɔrɔn. Awɔ i m'a faamu. mais Zipa mais je mais MJ la mettre mais yɔrɔ pion do bɛ quoi amu ba ça e bɛ se ka mun fɔ la ka mun fɔ jumɛn la public ya de bɛ se ka fɔ public ni bɛ tan ni nga ni ni goyi ni kila a bɛ tan mais bɛ taa sɔrɔ aw yɛrɛ bɛ yen mais aw yɛrɛ kan kuma caman sisan n bɛna kuma dɔ de f'i ye quoi a b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ ala ye diɲɛ da kanu ne ma non ça c'est vrai non voilà bon ne kɔni tɛ mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn an kɔni baara in kanu de b'anw na n dɔrɔn de bɛ kan faamu donc baara in kanu de b'anw na fo toro mɔgɔ si kana dabila n'i ye gumɛn sɔrɔ ou bien ne dusukasi sɔrɔ bi sini a da don tuguni parce que an bɛ don min na i ko bi a cɛ musomanin ninnu ye yiri jɛngɛnen de ye quoi yɔrɔ ni yiri jɛngɛna a suma tɛ se ka tilen i da gɛlɛn micro la i ka nin yɔrɔnin fɔ yɔrɔ ni yiri jɛngɛna parce que an ka public de b'aw suivre ayi bon an ka public tɛrɛ n dɔrɔn de bɛ an yɛrɛ public in dɔ yɛrɛ n dɔrɔn de bɛ yan fɔ u gɔlɔ ko yiri i b'a faamu ne ka sɔn fɛn fɛn i ti kɛ ne ka gumɛn sɔn ne ka jarabi dɔnkili plupart bɛɛ i t'a sɔrɔ a plupart bɛɛ ne yɛrɛ ka vécu ne bɛ n to mɔni dɔ de kɔnɔ ne bɛ n to vécu dɔ de kɔnɔ an sigi a bɛ na ne taara a sɛbɛn n bɛ studio la mélodie dɔ bɛ na dɔrɔn n bɛ dɔnkili da i m'a faamu sɔnni bɛɛ improvisation de a bɛ na ni gumɛn de mais n'i y'a mɛn kanu tɛ taa déception a tɛ taa gumɛn kɔ donc déjà ni baara in kanu ma na an ka taa fɛ dɔrɔn dɔ an dusu kasi dɔ an dusu suma banna mais musomanin ninnu gɔlɔn ko yiri awɔ n'u gɔlɔn kelen de don mais i tɛ dɔn ne bolo jumɛn na fɛn don parce que peut-être ou bien ne tɛ fɛn parce que ne tɛ fɛn dɔn mais i ko wala gɔlɔn ko yiri bon n'i ye o yɔrɔ détail di sisan peut-être a bɛ se ka kɛ ne bɛ taa so o yɔrɔnin ne b'o fara n ka leçon kan parce que aw yɛrɛ an ɲɛmɔgɔw ye o parce que i b'a dɔn n'i ko ko muso an balakaw bɛ hakɛ to quoi mais muso t'a dɔn a bɛ min fɛ quoi n dɔrɔn de bɛ k'an faamu voilà c'est ça le vrai problème en fait muso t'a dɔn a bɛ min fɛ quoi i bɛ san 4 san 5 kɛ ka ko kɛ muso ye san mais kalo kelen dɔrɔn bɛ kɛlɛ a b'a yir'i la i ma deli ka foyi k'ale ye muso de bɛ se k'o kɛ cɛ la mais ne bɛ se ka conseil fitinin di jeunes ma dɔrɔn u k'u hakili to u yɛrɛ la parce que cɛbakɔrɔ muso de bɛ cɛ la retardé mais muso tɛ cɛ retardélen fɛ quoi muso de bɛ cɛ la retardé muso de bɛ se k'i la retardé mais muso tɛ mɔgɔ min retardé la déjà muso t'i fɛ muso tɛ cɛ retardélen fɛ quoi bamanankan a banna sinon baara in ni baara in kanu b'i la dɔrɔn i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an se tɛ o ani dɔ bɛ k'a la sisan u bɛ gumɛn d'an ma an bɛ su 2 kɛ kasi la o dugusajɛ an bɛ dɔ wɛrɛ o bɛ diya an ye an b'an fili a ji la tuguni donc o cɛ kalo kɔnɔ a bɛ changer dɛ an b'a fɔ ma jeunes k'u hakili to o yɛrɛ la dɔrɔn a banna sinon muso ko in y'o de dɛ se ka tilen fo ka diɲɛ wuli quoi muso yɛrɛ ala yɛrɛ muso da tan ne quoi o ye ten de a banna quoi Zipa wɔɔrɔ bɛ se n fara wa bon MJ Sagiri a bɛɛ fɔ ka ban i m'a faamuya mais ne tɛ ka min faamu quoi mais i b'a kalama tu sais public bɛ to ka min fɔ bon an ka ne yɛrɛ kɛnɛ fɔ public sa i t'a sɔrɔ aw fɛn fɛn bɛ yen tan tɔgɔ surtout les artistes tuma bɛɛ aw de ni musow bɛ ɲɔgɔn kan tout le temps mais c'est rare i k'a mɛn ko artiste kelen filɛ nin ye ko ani je sais pas quoi ko bon fidélité an y'o to yen an tɛ kuma o yɔrɔ kan donc o ye domaine bɛɛ ye mais sisan a bɛ yen dɔ tɛ nin ɲɛkɔrɔ yan fidèle bɛ tɛmɛ an ka Bamakɔ yan MJ n'i kɛra fidèle ye caméra lajɛ ko kuma a bɛ caméra lajɛ caméra lajɛ an ka bɔ o yɔrɔ kunna sa mais kɔni bɛ min f'i dɔrɔn ayi mais ayi bɔ dɔn fɔ karisa tɔgɔ fɔ sa Sagiri karisa tɔgɔ fɔ bon n bɛna min fɛ hali ni ne muso furu ne ka muso ko tɛ bila sur les réseaux olu man di ne ye quoi c'est pas que ko a bɛ tan mais mɔgɔ t'a dɔn tɔgɔ dɔrɔn fɔli an bɛ se k'i ka karisa tɔgɔ fɔ olu
Ay karisa tɔgɔ fɔ. Allez, c'est pas. Non, c'est pas. Elle va rappeler comment ça, mais c'est pas. Non, non, non. Ami ɲɔgɔn sɔrɔ. Ouais. An bɛ na le o ma cɛ. Sinon an bɛ na min fɛ yen Bamakɔ yan. Yɔrɔ la ɲina min kɔ bɛɛ bɛɛ dɔn. Ouais, effectivement. Dɔrɔn de bɛ yan faamu. Voilà donc an kɔni mɔgɔ tɛ jarabi n'anw ye. Mɔgɔ tɛ gumɛn sɔrɔ n'anw ye. Mɔgɔ fɛnɛ tɛ yen quelqu'un n'est même pas romantique que nous. An bɛ fɛn dɔn de toro, an bɛ fɛn kɔnɔ de toro. Mais i b'a dɔn malien filɛ, malien influence ka di de toro. Parce que malien m'a ye quand t'es un artiste, i b'a ye artiste tɛ se ka taa muso kɔ. Dɔrɔn i bɛ yan fɔ. Muso tɛ diɲɛ koko la o man di quoi. Muso de bɛ se ka artiste layɛlɛ, muso de bɛ kɛ fɛn bɛɛ. Anw yɛrɛ en âme en conscience dans nos vécus, on vécu depuis 2015 an bɛ domaine kɔnɔ ka na. An caman ye quoi. Donc an tɛ se ka an kulonkɛ muso la quoi. Dɔrɔn i bɛ yan fɔ. A tɛ n'a fɔ artiste bɛ se ka ban muso la, mais artiste bɛ yɛrɛ to hakili to yɛrɛ la de. Dɔrɔn muso bɛɛ tɛ mɔgɔ jɛ ɲɔgɔn ye. O art domaine ka bon yɛrɛ cɛbakɔrɔ yɛrɛ n y'o kuma de f'i ye sisan. Muso de bɛ cɛ la retardé 1 seconde. Mais n'i ye retardé la, muso tɛ cɛ retardélen fɛ quoi. Dɔrɔn i bɛ yan. Voilà, o ye sɛbɛ de ye quoi. Donc an proche b'o dɔn o tɛ réseau kan kuma ye, olu tɛ plateau kan kuma ye quoi. An hakili b'an yɛrɛ la olu côté ninnu na. I m'a faamu mais a banna dɔrɔn. N'an ko min débat nin tɛ dɛ, an bɛ mɛn a la dɛ, an tɛ taa ɲɛfɛ. MJ bɛ fɛ k'i den k'i fara ne de. Ayi Zipa bɛ fɛ k'i den ka sira. MJ Sakere fɔ ka ban. Mais Zipa a nana de automatiquement Zipa kunkolo la a fɔ quoi. Non MJ Sakere ko ale ka ko tɛ bila réseau sanfɛ. Bon ne filɛ nin yɔrɔ min na a tɛ ne bolo fɔlɔ yɛrɛ. I ma Zipa fara yan. Bon i tɛ Zipa la tile. I tɛ Zipa la tile. K'a la tile yan. K'a la tile cogo di. An m'u la tile kɛnɛma. Fɛn tɛ bolo, fɛn tɛ. A kun bɛ nɔ mɛ. Ayi a kun bɛ nɔ mɛ fɛn tɛ bi. Mais Zipa ma kɛ o. N sigilen filɛ yɔrɔ min na bi fɛn tɛ yen. Bon i bɛ client ɲini de la. Parce que voilà mais il m'a. Ça a kɛra ça. Sa ne an bɛ fɛɛrɛ kɛ. An bɛ Zipa ka muso ko ɲɛnabɔ. Cɛ an ka solution ɲini. O tɛ se ka kɛ Zipa an bɛɛ ɲɛ bɛ aw de la. Mais maintenant non o ma kɛ dɛ. Madame dɔ kan ka kɛ quand même. Hali n'a ma la don mais madame kɔni kan ka kɛ kuma dɔw la. Hali ni dusukasi bɛ yen quoi parce que i b'a dɔn kuma dɔw la u ka se ka u ka i m'a fɔ ma. Mais an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na sisan. Mais MJ a y'a la bi bɔ dɛ. Ayi mais forcément an cɛ bɛ domaine min kɔnɔ i kan ka k'a kɔnɔ de. Baara in kɔnɔ i b'a dɔn wa. Donc là vraiment o tun ye kolonkɛ cadre ye dɔɔni vraiment fo mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko bon artiste kila cogo cogo i bɛ dɔnkilidala de dɔn. Kuma i t'o maîtriser kosɛbɛ voilà donc a bɛ faamu k'a fɔ bɛɛ b'i débrouiller ka kuma k'i ka manière de la donc là n'an ko k'an bɛna kuma caman kɛ ni émission tɛ a tɛ ban quoi kuma caman de bɛ n bolo mais an tɛna se ka tila bɛɛ fɔli la donc an bɛ taga ni musique cadre dɔrɔn pour que ka se ka ko finaliser et vraiment an bɛ nalen min kɛ sisan vraiment an ka émission in na an tɛ dan aw yɛrɛ dɔrɔn ka dɔnkili ma parce que un artiste i kɛla cogo cogo a bɛ i n'a fɔ i fana ye du ka fan de quoi o tɛ faniya yɛrɛ mais i kɛla cogo cogo i t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ ka dɔnkili bɛ yen nɔ tout le temps i b'a lamɛn quoi o bɛ kɛ mɔgɔ la automatiquement quoi son dɔ i bɛ taa sɔrɔ i b'a lamɛn i b'a répéter a bɛ répéter tulo kɔrɔ quoi i bɛ to k'a da o bɛ kɛ quoi donc vraiment a man d'an ye artiste fana ka na ni i nana quand même i bɛ mɔgɔ min lamɛn a ka kan a fana k'a ye mɔgɔ dɔw fana bɛ k'an ka dɔnkili interpréter plateau kan quoi donc là an bɛ fɛ ka na ni o yɔrɔ de sisan MG donc là a kɛra cogo cogo kɔni mɔgɔ dɔw bɛ yen quand même min ka di i ye i bɛ to k'u ka dɔnkili lamɛn tout le temps. Ouais artiste caman ka di ne yɛrɛ artiste bɛɛ lamɛn. mais i bɛ se ka jɔn ka dɔnkili da sansan yɛrɛ ka interpréter i n'a fɔ a ka di n'a yɛrɛ tigi ta ye. Ka dɔ yɛrɛ ka dɔnkili da. sansan. a bɛɛ de bɛ da ou bɛ dɔɔni. non dɔɔni dɔrɔn juste an na kɛra une minute dɔrɔn k'an hakili jigin dɔɔni quoi. ok bon sisan Soulbenz ka son dɔ bɛ yen nɔ a ka na. Soulbenz na. sɔnni ka di n ye trop n b'o lamɛn kuma caman donc voilà. tɔn fɔ an ye o la koyi na. Nale dumane nale na ngoloba men kan soro yikaninye nale na mama nale dumane nale na men kan soro idumanye kanamo kanke adamaye alama namo ya kera yana mama na sandi konyumalo kanabe kanke adamaye alama namo ya kera yana mama na
Sandi konyumalo mama konyumalo Solomani sarona konyumalo Bea konyumalo Bea sarona konyumalo Akonyumalo Solomani sarona konyumalo Mbamiri mbama Kamiri musolumala Oluyarogwe Musoyate gwansandi Mbamiri mbama Kamiri musoluma Musoyate gwansandi Oh Mati sorombala bilala Na Iki sorombala bila kokoye Oh Mati sorombala bilala Na Ikani sorombala bila de Kunyumalo Ye mama kunyumalo Kenta non là Zipa non a daga timbal su tu sais quand il est là alors comment bonne kaba non vraiment non non c'est quand c'est quand Zipa ouais non vraiment au clean do c'est faut tellement que da fois aussi quoi tellement que je be ga da quoi non avec a bon dusukuna quoi non bon son jara toro ne bi son la met tout le temps ça part quoi ouais exactement mana son la met ne son la met ne son la met ne be Nigeria on la met ga tiawa ama piano voilà no ama piano kizanel ni jarabi don la no Niger molle la met ga tiawa burnan quoi d'accord les Zipa chami ke fana ta kono les ouais donc là magla tuko ta soro fana bi ouais men il sera free don ouais abawen ouais abamula baby Deni me befe Danela e babe fambe Abe befe Ya mo shegen be doke Deni me befe Danela e babe fambe Abe befe Ya mo shegen be doke Sali te maye Sali terene sali ya ferege ali te terene sali te maye Sali ya ferege ali terege ali te terene Dondo la shufa me gerena Deninga manu me barula Sujabe denika Netaro kamenga salima Yere ke bichi tenatoy Ndatiga koula Nimenga koula Mideli nyechinga koka Deni me munu manunche Shogoble maedoke Maraga modi be waridi Nega ya moshe gangi be waridu Tamana pushe antena toy Ne ya fowa ya foy Salima dai jogo de mai Atapa be wawa pobe kabo Kizo ya dabiri Anisegu wisi oni fomba Joski o etitiler Guitar beat be waridi Mula baby be waridun Niga me gagné Nega ya moshe gang Tante Zipa non vraiment dans les dos et nous sommes bon je me rappelle en Ben Inamea il m'a informé donc vraiment big respect à lui Abawen c'est un frère donc faut lui bailler quoi donc vraiment ni fana kadi quoi parce que la tu ta sur licence sans mako donc il t'a amené faire là-bas au bas donc akan artiste vraiment quoi il ga ye mako do giga do da yoro do fan là quoi al ni ye barin bla mais lu do e fendo ya te bo mako ko do quoi donc là ameya amolu be konna là est-ce que vous voyez donc là MG et sans plus tarder il ga 2025 projet du monde non donc moni be sena voilà ouais ah bon MG connaît un fagata France à États-Unis à Dubaï mon femme ouais akora rena ni bersin ne anga chansu donc amone amesiyo la mega sisiyo la mega dongli da amega klipu tourner amega anseke quoi en dans et mon femme donc amo be malien bega demela malien bega soutien ante faga dan ante faga photo ko wa ko en palenta en kala tanda so non
an bɛ fɛ ka bɔ ka tournoi kɛ ka festival baw sɔrɔ ka taa yɔrɔ caman caman man ko ka taa Faransi ka taa Dubaï c'est pas parce que bɛ faamuya quoi c'est des tournois en fait tu vois en fait donc an kɔni an b'a kan ni Ala sɔnna ma projet caman bɛ yen mixtape bannen b'an bolo album bannen b'an bolo donc fɛn caman bɛ yen ouais ni Ala sɔnna an bɛ ka na ni fɛn caman ye inchallah d'accord donc o kɔfɛ ni mɔgɔ mago b'i la o bɛ se k'i lasɔrɔ contact jumɛn de la bon n bɛ n ka manager ka contact di 71 37 86 non excusez 71 37 28 93 o ye n ka manager ka contacté donc ni mɔgɔ mago b'i la o bɛ n sɔrɔ o bɛ se k'i lasɔrɔ o la ok Zipa 2025 la projet jumɛn de bɛ yen non projet tɛ fɔ ka ban dɛ m'a faamuya n'a fɔ a fɔ cogo min na Faransi an tɛ taa Faransi dɔrɔn dɛ fo an ka na ni kɔgɔji an fɛ non n'Ala sɔnna voilà non Ala k'o kɛ Ala an ka tɛgɛrɛ ba fɔ Ala k'o bɛn vraiment donc là ni mɔgɔ mago b'i la o bɛ se k'i lasɔrɔ numéro jumɛn la bon ni mɔgɔ mago bɛ na n bɛ se ka numéro 2 fɔ o bɛ se ka na sɔrɔ la n'u ma dɔ sɔrɔ o bɛ dɔ sɔrɔ m'a faamuya 91 11 56 86 ani 90 93 66 72 ouais d'accord donc on contacte sur la kosɛbɛ donc là MG mais i ka projet dɔ bɔra yen sisan i ni René donc i bɛ se ka a partie dɔ fili dɔrɔn an ka bɔ musoya ye koba ye farafin muso ka di n ye bote ni charmu mi maulaji bede ya valide mɔgɔ kana sɔn ka tolonge muso la musoya ye koba ye bɔgɔla ni vaccin bazin ni borode ma bɛ bɔ ala tɛ furase bote bɛ bɔ ni situlu de anw tɛ baara kɛ ni tubabu tulu ye nka tilekiba bɛ n kan na nka kolonkisɛ bɛ n kan na aw puissance imagine Africa woman vous êtes les meilleurs les plus fidèles aw de muso ɲuman les repas sont tous neex na aw de bɛ se cɛminɛ cogo la I love you mama farafin muso ka di ne aw m'aw fɛ non la kuma tɛ kɛ donc là sans plus tarder an bɛ taa ni Zipa ye Zipa i ka challenge dɔ bɛ yen ko ni bɛrɛma ni cɛ je sais pas ne bɛ bɛrɛma ni diɲɛ cɛ i m'a ye Buwari tɛ se ka fɛn dɔ bɛ n'a ma walawala fɛn dɔ i n'a fɔ sisan nɔ ko dɔw b'u yɛrɛ fisaya mɔgɔ ma wala mɔgɔ kan k'i yɛrɛ i bɛrɛbɛn ni diɲɛ cɛ quoi wa n y'a mun faamu mais i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o la ça juste maximum 50 secondes. Ok. Ouais. Obi avefima, je t'aime chini, t'es mon ex. Oh, t'es mon ex. Avec ina fokunuka nu tunte. Ina follow tunte. Wacha onkanga ine nyongona akanuna kanga nyongon famuya. Nebe segi haramu fajugu mamba mabena mabolo mabeta mabolo ni yodo ikangi berebe ni jenche. Ekangi berebe ni jenche odela ni berebe ni jenche koni nyamiri anga konunda minela anfla jaye konuna sankoro barununa itumi boloda ne barakuna kane salofone na eme pitemu kadi ko boho eni neta tunte kanunye tugun ne mani kele baba be diminkro ne mani suruma mabenjalaki Est-ce que n'était yara koloshi kele lima sabula e kanu kama masa ube kane jala kitan nkanu juru munta nere yi kanu mene bayin plasita ki kanu igwa wolo de nita ko foi kani manki foite non tia un tsika na ka sura man ketanga taw ouais MJ ga laban fo et puis c'est pas fan ta fo vraiment et ameka si émission kun chama ouais vraiment folie belelo avait dit au ma déplacement na vraiment on a un plateau kan ajana ko sobe ka fo be ka fo ko amé bika office ta émission kana de kan donc là ni o émission ni abebo Nef TV kan Nef TV ka émission do donc Nef TV donc ni mo me faire sur la télé c'est décembre 58 sur Malivision non plutôt 253 numéro mako be à la Malivision kan c'est la sur là donc là vraiment merci beaucoup au déplacement na donc ka fo be numéro mako be ana
Au second sur le contact team c'est 77 29 72 80. Donc au Cambé, on a vrai. Merci. Wicked Mix.